faut que na bon plus sans fait tourner nanye anga taso ni na jogging quoi tita oroshi do kera ku hey neko awni ni marama fe mbe katami hey akli men nyana bo sam ye nyini ngaw bese nu mamulo bunela ne koni ne be bese doni kungo kono bara de ani bagamboso kabinya o do yan do mi ma o doni kungo kono bara e kuma be bagamboso ma tiano nga fika do nga foko bureau sigi de damnena mani ndo de wulle no fuko han sigoro ma chawla ambe ta yurula ni fanga be mo kom na yan o mo e ba fe ga foko bureau dans sensibilité nyana ama marama fa onta nyongo kama awake saka nyaw e buga nyina minko on sigi bunte dore ka aw ko denkel ngena bela jele nga hake dama afo were ka ake wallahi niko ni be fe ka don aw be nafa jumene soro ni ko ina de fanga ni wari nafolo mugu ambe parking géré wa fin be ke anga don ba bela tiri ga otu e follow ne goy en fleur ne go bi fluidité aw bolo siroko parking ko fluidité aw ka bolo kan to moy j'ai quand tu fais kala mo la de al nanti war soro ni ko ina fanga kama an karalo ka fembe ke abo niko aba were la jaba muna de kasura o te ka nafa foi soro ko ina tuguni ndirige ni fente soro la net na nyere tora ko la nere bo to bolo che anga srata to la ko ay mindam na ngata la ba ngata ngata So, ne kuma were da ni. Aw bɛɛ b'a kalama k'an ka kalanso ɲɛmɔgɔw ye taabolo fila de boloda kalan sabatili la. A fɔlɔ, kalanden bɛɛ ka kan ka kalan kɛ a ka hakɛ kɔnɔ. A filanan, fɛn min ye kalanso baara cogo ɲuman a n'a taabolo ɲuman o bɛɛ lajɛlen bɛna to an ka cakɛda ɲɛmɔgɔw bolo ni centre national des œuvres universitaires baarakɛlaw ye. O kuma na monsieur le doyen am jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye nin ko in na a ye bɛ to a ka jɛkuluya la k'a ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ wa a tɔndenw ni kalanden tɔw bɛɛ kelen a bɛɛ l'école si ma fita ni si ye fagali cayara an ka kalanso n'a laminiw na o kama kalanso ladonko ɲuman a baara cogo ɲuman o bɛna to an ka administration ani senu baarakɛlaw bolo an tɛ sɔn ma fiyewu o tuma n bɛna kuma fɔ k'a jɛya sisan an bɛna baara kɛ kalanso sariyaw kɔnɔ kalanden fɛn o fɛn ni e de minɛna kojugukɛ la kalanso kɔnɔ walima a lamini na an b'i sigi joona ekɔli kɔnɔ i ni ɲangili min ka kan an b'o da i kan n'i kan ka gɛn an b'i gɛn bi t'a kɔ bi t'a ɲɛ an tɛ jɛ n'a ye maa si kalanden si ka manamana ko ta ka na n'a ye kalanso kɔnɔ walima kalanso lamini na o banna min y'an lakanabagaw ta ye a y'aw tulo ɲɛkɛlɛn jɔ a kana mɛn bi t'a kɔ bi t'a ɲɛ n'an ye maa o maa minɛ manamana ko ni binkani walew la ekɔliso kɔnɔ an b'i bila sariya ka bolo kan a mana kɛ binkani sugu o sugu ye n'i minɛna la an b'i bila sariya ka bolo kan a ta ka bɔ yan a ye maramafɛn ninnu bila yan sabula ɲɛji cayara an ka duw kɔnɔ ten sabula jeli caaman de bɔnna sabula
Lakɔliden caaman de ka diɲɛnatigɛ bɛ ka don galama la. Sabula, nafolo kasabi caaman baara kelen kɛra fu ye. Sabula, kalanden caaman de ni sirannen do bi fo k'u bali lakɔliso la taga la. Sabula, ko dɔ tuma sera. Damatɛmɛ wale ani bingani wale siya o siya dangari kɛra olu la bi an ka kalansow kɔnɔna la. Kalanso sariya gafe tɔgɔ la ani Mali sariya gafe ba tɔgɔ la. Maa o maa k'e de minɛna bingani wale la walima k'i sen yera la lakɔlisow la, i bɛ se ka gɛn ka bɔ lakɔli la walima k'i bila jamana kiritigɛlaw ka bolo kan. Ɲangini o ɲangini k'e n'o de ka kan o bɛ da i kan. Duguma kalandenw, sanfɛ kalandenw, lakɔlimɛtiriw, kalanso ɲɛmaaw, lakɔli dɛmɛbagaw, an bɛɛ ka wuli k'an jɔ, bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ walasa ka bingani wale ni kojugukɛ kɛlɛ ka bɔ an ka lakɔlisow la.